Ouais, patron. Sibiri. Ouais. Comment tu veux? Ça va. Odura ne blague ta matériel monotani. Matériel du fini ni téléphone ni moto nunu. Nana no bene bolo. Ma fini nda. Ou bebe na so on arranger téléphone no ma ga psi do wa. Amen. Voilà, tant oui ni mi. On a donné million na tugori. Odo télé diga kero pal ko ma fa. Bo do ay mat fa de ciala. Sibiri. O fini no ulde bi bolo. Eklo Kau sibiri ne nga ne do suenna. Ke to wonte mana kula re. Na fara ko ne na ko mina ma ke fa aventure la ko mina nyi ne kan fa ni babo no kola. E bina ne do suenna. Ere ma ko gi do mission ko na. Mais na fara ka ti mission suku fena mo. Mission suku ma fe ya no. Ke do I juga cheju. Est-ce que bena? I juga cheju. Warti sorom mana kula re. Voilà. L'enfant, Sibiri Bougou, Afla! Moi bé! Range, ma vie! T'as côté. Patron. Non! C'est tout le reste. Range, ma vie! Ouais, ma chérie. Ouais. Sibiri Bougou! Tu as le Brésil là, non, ouais, tu vois. Je m'appelle Agnon. Mamoumé! Agnon, t'as pas. Firme. Ouais. Cɛ ne ma foyi faamu. E ka nin cɛ in nin ye jɔn ye? Tɛ ka n'i kulonkɛ na dɛ n tɛ kulonkɛ fɛn ye n'an ka mali karamɔgɔba dɔ de den ye ne de y'a sɛbɛn ka d'i ma cɛ dɔgɔ bolo tɛ da ye ka mali in kɔnɔ yan. Firme ni ɲɛ bɛ nin cɛ nin nugulen na cogo min na kɔrɔ tɛ y'u dɔ ye dɛ. e y'u ye ni ne y'a sɛbɛn ka d'i ma i bɛ fɛn bɛɛ kɛ i tɛ minɛ nin ma ɲi dɛ kelen don i bɛ kɛnɛ mun de ɲɛ. Ouais, regarde. Ah, là. Et une enfant, Sibiri Bougou. Ouais, Firme. Le joy. Nya un petit nouveau. Ah bon? L'enfant, on est comment faire? Ok. O don an ye fagali min kɛ. Ouais. Min bɔra journal la tan. Voilà. A minɛn bɛɛ de bɛ nin bolo. Ah. Ntere. Nga ka do bara la, mina bila suen la. Suene bara da. Kana na nge suene de. Ne mana kan fɔ n bɛ don i kɔnɔ sansan. E bɛ sugu ye. Sibiri Bougou kan ka da i ka n'enfant ye n'o tɛ n b'a caron. N b'a bɔ a la san. Suene kɔni tɛ bara ye. Mais nin to yen nin ye denmisɛnnin ye fɔlɔ. An bɛ taa n'a ye dɔɔni dɔɔni. Ne kɔni man tɛ a bara walayi filɛ ne kɔni man tɛ a bara. Dɔgɔ e bɛ nin dɔn wa? Nin delila ka mɔgɔ 7 de faga o de kama a taara kaba la. N'i ma sabali a b'e kɛ sifinna ye. Mɔgɔ 7 ka faga kɛ. Ne kɔni tɛ n tɛ a bara walayi filɛ. Mɔgɔ fana ba jigi b'a kan k'a bɛna bɔ nɔgɔ la. Aw bɛna mɔgɔ kɛ zo ye. N'an t'an wolow kana to ka na n'u ye an ka pasi la. Firme a bɛ taa dɔɔni dɔɔni sa débutant de don. Dɔgɔ i juga cɛ jugu i tulo bɛ n na ne ka Firme bɛ ka kuma kana kuma dɛ. Sibiri Bougou ne kɔni ni bara wɛrɛ tɛ sɔrɔ kɔni ne bɛ taa dɛ ne bɛ taa. E bɛ taa min? N bɔra yɔrɔ min kɛ. Ok taa. Ɔ t'i ka minɛnw cɛ ka bɔ n bara kɛ. Y'o fɔ sisan n b'i don i kɔnɔ sisan. Voilà, o bɛɛ to yen. Ne n terikɛ de ye. I t'a dɔn ou bien? Non n tɛ nin dɔn. N m'a f'i ye n ko nin ye karamɔgɔba de ye. Nin ye ne jigi de ye. Nin ni Ala cɛ ka di kojugu. Ni nin y'a sɛbɛn ka d'i ma i da i ka sunɔgɔ. Ni ne kɛra sababu ye ne bɔra kaba la n'o tɛ u ye pepe min da ne kan i y'a ye. Nin ma ɲi kulonkɛ fɛn tɛ. A essayé k'i gɛrɛ a la n ka cɛ n nana présenté la bi quoi. Wala Firme an mago bɛ nin de la o. Wari b'an kun na an bɛ palo la kare kɔnɔ an tɛ ka se ka lafiya. Ni nana
mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ min se ka don an jigi kɔrɔ mais tuma mɔgɔ de b'o la. a y'aw hakili sigi ɲɛnɛmaya tɛ foyi ye ni jigiyaw tɛ k'a ɲɛfɔ aw ɲɛna aw bɛ dogodogo ni dogo fɛn fɛn la aw bɛ miiri fɛn fɛn la aw ni ne tilen ka ɲɔgɔn ye o bɛɛ de bannen ye. karamɔgɔ n bɛ aw ko m'aw kɛ yebali minɛbali ye ni maa o maa cira aw la n kalila ala ni kira la a bɛ bɔ o tigilamɔgɔ da k'a ma bɛn ɲɛnɛmaya tɛ foyi ye ni danaya tɛ cɛ min filɛ nin dara ne la kojugu wa n'a ye maa o maa yira ne la ne b'o tigilamɔgɔ dɛmɛ n seko ni n damayira bɛɛ lajɛlen na. n karamɔgɔ n'a bɛ ten i tɛ ɲanama i ka ne bɔ nin ko in na bɔ karamɔgɔ bon n tɛ zon ye n tɛ zon ye koyi. sani ne ka se yan ne ɲɛ da e kan ne y'e ka ko bɛɛ calculer k'a ban. n yɔrɔ ne bɛna bɔ a la. ne ye dolo lajɛ a yiralen don e dolow la ko ne bɛ bɔ a. i dolo lajɛlen kɔfɛ k'a ɲɛf'i ɲɛna e bɛ san 1 kaso kɛ. L'enfant, il a mis tes tiens quoi. Ne tɛ ka kuma i fɛ de yan ɔhɔ i da minɛ ka bɔ i da tugu cɛ yɛrɛ kan ka kasi da. a ye n tɔɲɔ dɛ k'aw ye silamɛ aw si tɛ silamɛ aw tɛ kafiri ye ɲɔgɔnman tɛ fɔ wale a ye n tɔɲɔ dɛ. Les pérés quoi. Tiens quoi. Non. Non. Il calme. Il calme. Pas le gros de gars. n'a fɔra an ka du jigi bɛ ne kan. I t'i yɛrɛ kɛ cɛ ye. n'a fɔra an ka du jigi bɛ ne kan ne tɛ cɛ dɛ. aw kana jigin a bɛ don kow kɔnɔ dɔɔnin-dɔɔnin de. i hakili sigi ba in. awɔ i jɔ yan lɛ n lɛ ta n lɛ ba in i kun kan ka san 1 kaso kɛ mɛ n bɛ dugawu k'i ye a bɛ kɛ kalo 1 kaso ye. ne fa sara ne kɔ. ani ne ko ne kaso ka ne a bɛɛ kɛra ɲɛna n b'a fɔ dɛ n b'a fɔ dɛ. E bɛ jumɛn fɔ. sama kɛra ɲɛna n b'a bɛɛ fɔ. I b'a dɔn wan don a bɛ mɔgɔw ka affaire kɛ po ye. A ka taa fɔ taa fɔ minɛn ninnu a bɛ jɔn bolo a bɛɛ de t'e bolo wa. ne tɛ taa o. n'i taara fɔ u b'i minɛ k'i kan. ne kan ka taa ci. I ka datugulu ko kuma min fɔra o y'a latigɛ ni k'a fɔ dɔrɔn. Ni b'i yɛrɛ kɛ cɛ ye. wa n ka cɛ an bɛ ɲɔgɔn bolo. sibiribugu yɛrɛ ne ka cɛ. Ouais. Gozi. Anne Manévé. Oui. Oh, ça va. Non, ni tega te dimi. Ntoma. Ko be chukuri hebe adamu. Problème est que tu l'as pas fait. n terikɛ ni jɔn ye. Mais on saute à ta dehors. la ilaha illallah n bɛ min f'i ɲɛna n ɲɛ bɛ nin min na nin tere man ɲi dɛ. Hein? bilahi n'i ma fara nin na
I bɛ fɛn o fɛn ɲini i ka ɲɛnɛmaya kɔnɔna la i t'a sɔrɔ. Ninnu de ye muso ye, muso min ni Alahu Taala kelen don ka o dangaw sen samara kɔnɔna la. N'u ni diɲɛ jɔn jɔn jɛra, i ta bɛ kɛ bɔnɛ ani kumasulu ani malo dan de. Muso bɛɛ tɛ mɔgɔ kanu ɲɔgɔn ye dɛ, wa muso bɛɛ tɛ mɔgɔ ko kɛ ɲɔgɔn ye. Hali ni ye nin tagamatɔla ye, i b'a dɔn k'a fɔ ko nin tigi man ɲi. A tagamatɔ yɛrɛ bɛ fɛn dɔ yir'i la, fɛn min b'a yira k'a fɔ ni ni mɔgɔ ma jɛra, m'o tigilamɔgɔ dɔ sigi k'a fɔ nin tagamatɔ b'o de yira. A bɛ fɔ ni muso sugu de ma ko taaɲɛ b'i sɔrɔ yen nka n tɛ ku i la. Sirifuw ka sirifi bi de n dara la confiance tun bɛ yen mais bi dɔ farala a kan. Ne bɛ taa n ka kaba la tuma min na o y'a sɔrɔ n najɔlen don ne den na. I b'a dɔn ko denni tere ma yan. I b'a dɔn i ka kuma ye tiɲɛ ye, an ka yan bila. Kana fude e fene di ka mana ko la mbe I ka petit la wuli babi ma fla be mina de klo Zeno e tene ni ka mana ganto nyona turo de biye yan nan dam ne ma dele ganda do dala tile kele tiende a ne to ine temene na ne ga temela e ga ta ko ka ni ko dula ha bi dule ni ma ya a beta mo ko su ko kele ya e ko ne to nyana ma ya la do yen to no Mune kɛra Sibiri bugu ni bi ka ko la ka ku ta ku e fene te diɲɛ kalama mbe na ni saniri delenga den dɔ bɛna bɛɛ b'a ka mɔgɔ faga ko kalama dugu ɲɔgɔn na mose ya wo ne ka tirimɛ de I ko mu o de ne ka tirimɛ o mose de ka tirimɛ awɔ jaw bɛ mɔgɔ suwa kelen ni ma fɔra ka bɔ ne na Ba fon sumogo ɲina k'i tɛ foyi la mɔgɔ faga ko o ye kelen filanan o don ne ni n terimuso min taara ka tila na yen nɔ I géré o la donc I bɛ fɛ ka na ne bagabaga de wa bagabagali tɛ dɛ n bɛ sure yɛrɛ yɛrɛ la aw muso aw b'a fɛ ni wari tɛ wa ne bɛ ɲininka muso o muso n'i ko ko wari de ka di ye a tangi an kɔni bɛ wari bɔ tasuma na ka na an bɛ mɔgɔ faga de kɛ ka bingali kɛ ka barakasi kɛ ka n'o wari ta k'an b'o d'a ma o tuma e bolo ko dangadiyɛn de don wa n bɛ fɛ ka fɛn dɔ f'i ɲɛna hali i kɔrɔmuso fa kelen ba kelen n'a nana de ko a mago b'an na k'a mago bɛ wari la an b'an ja n'o wari kelen de wa I kɛ m'o terimuso kelen min ma n bɛ fɛ ka taa e ni o terimuso ka aw walanga Sibiri I bɛ ne bonya mɛn k'i ka mana kuma kun ta wane kan tɔgɔ si t'e la o tile fila in na bɛɛ n'i y'i sɔrɔ kare kɔnɔ a bɛɛ kun bɛ ka fɔ I ka maaya banna pewu muso min bɛ ne bugɔ est ce que e y'o muso ya dangaden Ok, a tigɛ n bɛ terrain sanfɛ n bɛ tila ka kuma i fɛ. N'o ka base o b'a dɔn n'a y'a kɛ cogo dɔ la dɔrɔn an bɛ se ka t'u bali de minɛ nka a bɛɛ de bolo sisan pour que an sɔrɔ tɔ mɛriti. Ok, bon sisan ne kɔni ne bɛ ɲɛ cogoya min na an bɛ pick-up wele o b'u kunbɛn sira dɔ in fɛ o la an yɛrɛ bɛ jigiya. Donc a ma se an ka bisi wele ninnu kama bilen a bɛ komi y'u ka zone de.
Ok, c'est bon. Il y a une famille. On a besoin de ça. Il y a du caractère. Ne bɛ nin bɛɛ dɔn nin ko ka nɔgɔ sa an ka taa b'a ye u ka partage bɛ fɛ o ka ca fo ka faga ok Sibiribugu. Ouais, très bien. Parabéns. Allah est Voilà. Fomana ala jugu ko. Ala jugu kibarari. Ibaro ala jugu dangati. Ne kangar na suka beda ke. Ne iba kalma ku jani ndi. Ale bara foi tala. Kata mo baraki. Kata sira da mo en. Ya ga réseau ne o. Bon, abo shishi de la folo. Ne kangar na suka beda kam de. No, ala jugu be darala. Ya fa ala soranya kabata. Bibi abado. Ya be fa. Ora kama mali beto na sa mali te danga di jamana de. Sura sun formulé de fante. E bitta ke mana koy. Ala jugu ya ese ka be ne balaba do réseau kono. Ngo jewuli do. Ntedo. Ala jugu am sa. Angoni an so kono to de ami signon tareta na kala dron amabla c'est bon no ça lebe min fi iga barade ga mugu chimola te mana ko dabla iga mugu chindabla ni ma dabla shiri yere de mo bi ifa faible i balo fa ya on bi balo de la mana ko dabla ne siga min fi hoyi mon fi voler ga bo marfama ana marfa chi mola dabla a bolo fen no fe etrime etna na foi de fonia ni million kono ne fene do do sabu ibaro bi ga konu na et songa mo so o etna songa marfa chi mola bi no dabla mena ay bo dabla ibaro angan betu ine antara missiona che na position ma jitonte wo ko chugudi wardange mais ibla pela floban nyeche wala kana doni abina wa chaga fer wasmane iga juya ku salen bare du abina soni chere abina ko wakati ga kala bulu sane non mais ne bora en fait ta kalama nsane lu kan nene ka ko dira ko ga wala ma choro ba jugu mew kabala ale do ten choro ba jugu ja ale bolen no milieu kono sama ka commencer ka ale do milieu kono don demain ouais inde bi anga fon fera ouais do ay to gi wala des on a ebi palpalli ibra famo nugo ouais ina kunna ni la jate mais ima téléphone na ka téléphone la jate wodi kilingi kana war chiti anfe nta fere de quoi sirugo sabansa e kon ma do ni na fulo mu tura ka yamulu ka yala mano ha e do mo nye bala ne pe parla sirugo ni war tura ka jigini kuna ito la se problème tia an sunya tia da mi mo to nya ka wari mais ante danga di de iklo bena l'enfant calme-toi ante dora la ni shwente ko to jete na ko na yi gana ga shitonci ne ju sa fa kana chama ko ijota la est-ce que va famo voilà minam ni bulu ni ga minam do boy bi jija minam ga ska fere dona pour nga amako do war kalama de la
olu bɛ kunbalana ka ban nafolo mana fɔlɔ de ne ko ala jugu kiba o ala jugu bɛ sisi la fɔlɔ a bɛ sisi la o don e m'a fɔ ne e yɔrɔ min fɔ ne taara ne m'a sɔrɔ yen ni m'a sɔrɔ est-ce que a bɛ yɔrɔ wɛrɛ de kɛ a bɛ yɔrɔ ne bɛ fɛ k'o de dɔn parce que e b'a dɔn ni aw donna kunbalana ni ne ma taa ka taa a essayer k'aw libérer a ma nɔgɔn bon wari de kana bile de kana e k'i sen bɔ ko tɔ la quoi i maa ni ɲɔgɔn cɛ o ye bile ko de ye n'o ne bɛ k'a faamu wari de kana dɔrɔn bɔ ani jɛ cɛ e tɛ se k'a faamu sa e b'a dɔn e bɔra wo kɔnɔ yen sa e tɛ se ka t'o labɔ cogo di ne de bɛ taa ka taa libérer de e tɛ se ka taa o e kɔni b'a dɔn mɔgɔ yɔrɔ b'e la yen nɔ a bɛ kaba la kaba min tɛ yafe a bɛ o de ye tiɲɛ ne tun taara yafeta in na ne m'a sɔrɔ donc n bɛ tila ka na bɛn sa n bɛ taa bɔ yen nɔ pour que a bɛ se ka libérer e b'a dɔn e ka nin cɛkɔrɔba in ne ma da la ko nin bɛ se ka ko faga ma kɛ n nana ni minɛn mun ye est ce que nin na wari caman sɔrɔ cɛ kuma caman ba ninnu kan t'an bolo koyi an mago b'an ka jɛ dɔrɔn de la est ce que i b'a faamu wa. Sibiribugu kankari da ye n ka jitɔn kana tiɲɛ. criminalité dɔn de sa o de kama o bɛ k'a bila nin kuma na. n'o tɛ n b'a ladi dɛ. cɛ ne bɛna fɔ e ka tiɲɛ falen don ne bɛ taa ala dugu ta ɲɛ cɛ i tɛ fara ka na ni wa ye an ka basi la yan nɔ. mais e bɔlen kɔfɛ hali wari min taara e labɔ nin de y'a minɛn minnu feerela nin de kɛra sababu ye k'i labɔ i tulo bɛ n na awɔ nin de y'a wari bɛɛ de sigi sen kan o de kama an taar'i labɔ. nafani min fɔra ale de don wa. ale de don kɛ. ok n y'a suwa sisan. ne fana ni min ɲɛ yɛlɛ dɔɔnin kɔni ne n y'a suwa. ne de bɛ ci de woro kɔnɔ. ok o kelen don an bɛ ɲɔgɔn bolo. ba maliba. o ma ta ka bɔ sisan ko ni yɔrɔ le bɔ kɔnɔna la ni faamu bɛlɛnin a wusilen bɛ ne kɔ sisan fo ka polisiya nege bɔ ne na. munna e sigi b'a kalama Sibiribugu ale ka jo de ne ka musée n ka cɛkɔrɔ ye o don n taara sibiri kama komi n terimuso dɔ filɛ a kan ko n taa n yɛrɛ bɔcogo ɲini ka bɔ a ka pion kɔnɔ a ye kuma fɔ n ɲɛna fo ka ɲina n kɔnɔta kɔ. i bɛ danger bari la sisan i tun ma yɔrɔ min yɛrɛ i y'o de sisan i cɛ fɔlɔ y'i bolo nɔ i ka marifa kɛ. aw a bɛ mun na. hali i b'i ko doni ka marifa i fɛ. t'a bannen dɛ i bɛ hakili fɛ ka tɛmɛ n'i y'i wele don o don o y'a sɔrɔ ka menace n ka so na mɛn. o de t'inquiète i danger yɛrɛ la sisan. sɔgɔ ala san mɔgɔ ma cogo di. bon o tuma yɛrɛ i ka Sibiribugu in a n'a terikɛ o tuma an y'i sigi ne fɛrɛ kɛ sugu dɔ ne la kunun dɔrɔn ne ni Espoir tun bɛ kɔ in na i y'a mɛn ne yɛrɛ ko k'an k'u minɛ yɛrɛ mɛ kɔfɛ ne ko k'an k'u to yen k'an k'u suit ko ka taa yɔrɔ min na et pourtant an y'u suit an taara b'u ka appartement de kan u bannen de bɛ cogo. tari sayi b'u t'u kɛrɛ la dɛ. a bɛna f'i kun bɛ se kun fila bɛ kɛrɛ la. ni sagu b'u kɛrɛ la a kana mago la dɛ waati b'a sɔrɔ alimini ba de don o ye danger don waati la donc an b'a lajɛ fili fila ninnu an bɛ kelen de débrancher ka bɔ a la komi Musa nana ka bɔ kaso la sisan pion foyi foyi t'u bolo u bɛ palantɔlɔ ni ɲɔgɔn cɛ donc an bɛ se k'o ta. i cɛkɔrɔ. n cɛkɔrɔ donc n ye n terimuso fili Sibiribugu kan n kelen ka pion bɛɛ dilan don min na n y'a fɔ denni na ko don min na n'a bɛ Sibiribugu fɛ yen ka sin kɛ la n kɛ karaw ko la yen so a ma nɔgɔn sisan dɛ. an ka formule tɔ de bɛ nin fɛ yen mais i tɛ ka bɔ fo ka bɔ.